Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Aw minnu sɔgɔn bɛ bunadamadenya ani yiriwa radio so HDFM na nin waati na a y'aw bisimila aw ka dɔnkibaru kɛnɛ ka na bi dɔnkibaru bakurubaw filɛ nin ye baɲumankɛtɔn Amsɔdina dɛmɛbagaw kɛlen don ka wulikajɔ kɔni sabati waasa ji kasara ani ja ka se ka o kɔni ɲɛ bila Tɔnbukutu marabolo kɔnɔna na an bɛna kuma o kan bi dɔnkibaru kɔnɔ ni o tɛmɛna ka bɔ yen an ka jamana kɔnɔ maa minnu ni olu wulilen don k'u cɛsiri wale cɛjugu kɔni kɛlɛli la ni o de ye ka gɛrɛntɛ jugu ani tɔɔrɔ jugu ta ka buna adamaden sɛgɛrɛ ka da i lahala kan n'an ko ma ko violence basée sur le genre o kɛn bɛ ka dɔ fara u ka wulikajɔ kɔni kan an bɛna kuma o fana kan bidonbari kɔnɔ ninnu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛw bɛ ka fara minnu kan sɔni an bɛna kunkunu ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na a y'aw bisimila dɔnkibaru kɛnɛ ka na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na. Aw dangana ko kura dɔnkibaru kɛnɛ ka na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na waati yɛlɛma kɔlɔlɔ o kɔni b'a la ka bonya an ka jamana kɔni kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni o waleyaw kɔni ye buna adamadenya dɛmɛ baarakɛlaw olu kɔni wulila ni ka fara ɲɔgɔn kan waasa ka se ka jamanadenw kɔni tanga ka bɔ min ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɔni ma ani kasara juguw ma o de la Tɔnbukutu marabolo kɔnɔna na baɲumankɛtɔn Amsɔd an'a dɛmɛbaga jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenya la WHH olu kɔni ye u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka kɛnɛ belebeleba kɔni sigi kɛnɛ min kɔni senfɛ u ye welewelemadaw kɔni kɛ k'a ɲɛsin dɛmɛbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma waasa maaw ka se ka musaka kɔni fara ɲɔgɔn kan samiya ɲɛbilaw ka se ka o kɔni bolo da fɛn min ye u kɛn bɛ ka fɛɛrɛba min kɔni sigi sen kan ni o de ye ka kɔn ka wuli kɔni kɛ ni ka min ye jikasara ani ja ka se ka o kɔni kunbɛn u ka projet kɔni hukumu kɔnɔ projet min ni o bɛ wele ko wahafa fɛn min ye u ka ni sigi kɔni senfɛ fɛn min ye u kɔni ye hakilijagabɔw kɔni kɛ ka kɛɲɛ ni Tɔnbukutu ani ɲɛfɔw kɛ ale marabolo bɛ se ka tanga cogoya min na ka bɔ jikasara ani ja ma cogoya min na o de la u kɔni ye a jira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen de kan ka jɛ ni k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka fɛɛrɛ jɔnjɔn kɔni sigi sen kan min bɛna jamanadenw kɔni tanga ka bɔ waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ma. Wulikajɔw kɔni caman kɛra an ka jamana kɔni kɔnɔ sariya kunda waasa ka se ka wale cɛjugu dɔ bɛ yen nɔ an ka jamana kɔnɔna na ka se ka o kɔni kɛlɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye ka ɲagata jugu ani tɔɔrɔ jugu ta ka ɲɛsin buna adamaden ma ka kɛɲɛ ni a lahala ye n'an ko ma ko violence basée sur le genre fɛn min ye ka kɛɲɛ ni nin wulikajɔw bɛɛ lajɛlen ye sariya kunda hali sisan maaninfinw b'a la ka tɔɔrɔ ani gɛrɛntɛ jugu kɔni sɔrɔ ka bɔ u maaninfinw ɲɔw kɔni yɔrɔ minnu kɔni b'a la ka tɔɔrɔ kɔni ta ka u sɛgɛrɛ an ka jamana musolakaw ani bogotiginakaw fo ka taa se maaw ma maa minnu ni olu kɔni bɛ taa taama kɔni na fɛn min ye u kɔni b'a la ka tɔɔrɔ caman kɔni sɔrɔ waasa ka se ka u kɔni tanga ka bɔ o tɔɔrɔ jugu kɔni mɔ maa minnu ni olu kɔni cɛsirilen don nin ko ninnu kɔni kɛlɛli la jamanadenw lafasa jɛkulu ka taa fara an ka jamana cakɛbondaw kan u kɔni ye u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka nin sigi kɔni kɛ sigi min kɔni senfɛ u ye lafaamuyali ta ka ɲɛsin jamanadenw kɔni mɔ waasa nin waleya cɛjugu in a bɛ se dabila an ka jamana kɔnɔna na cogoya min na musow ani bogotigininw olu ka se ka tanga ka bɔ tɔɔrɔ juguw mɔ u ka se ka bɔ nɔgɔ la. An ka jamana jɛkulu minnu kɛn bɛ ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma waasa ka se ka kalanko kɔni sinsin ni o ye padamaw ye u ye sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni kɛ k'a daminɛ juillet kalo tile 6 ni ka taa bila juillet kalo tile 9 ma san 2026 min kɔni senfɛ san kalo laban 6 u y'o baarakɛtaw kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni bolo da tile 4 kɔni kɔnɔna na dɛmɛbaga jɛkulu u bɛɛ de kɔni jɛra ni ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka hakilijagabɔw kɔni kɛ san kalo 6 fɔlɔ o baaraw kɔni tɛmɛna sira minnu fɛ gɛlɛya minnu sɔrɔla ani ɲɛtaga minnu kɔni sɔrɔla u y'a bɛɛ lajɛlen kɔni fɛsɛfɛsɛ waasa kalo nataw olu baarakɛtaw ka se ka labɛn ka ɲɛ fɛn min ye u bɛɛ lajɛlen kɔni jɛra ni k'u dabiri file kelen na ka fiyɛ o de ye ka baara dɔw kɔni boloda min kɔni bɛna kɛ kalo nataw kɔni kɔnɔna na waasa ka se ka u ka baara laɲini ye min ye ka se ka o ɲɛtaw kɔni sɔrɔ ni o de ye an ka jamana kalanko ka a sinsin den kɛrɛfɛ o ka bɔ jamana in kalanko la denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen ka damakanya bɛɛ ka se ka kalan sɔrɔ ni ka bɔ nɔgɔ la.
An ka jamana minisiri min bɛ ni ale ka wulikajɔ kɔni ɲɛsin bɛ kɛnɛya sabatili ani bunadamadenya yiriwa ma ni o ye médecin colonel major Asan Bajalo Ture ye. A ye maaw bisimila maa minnu ni Alahu Taala kɔni ye u kundama dɔgɔya ka tɛmɛ maa tɔw ta kan ni olu ka jɛkulu kɔni ye AMPPT kɔni ye ni olu kɔni ka ɲamina bere bɛ ka di bari kɔni bolo. U kɔni wulila ka se an ka jamana minisiri kofɔlen ma waasa ka se ka u ka lajɛrɛba ta ko filanan o min kɔni bolo dalen don min kɔni senfɛ u bɛ baara minnu kɔni kɛ ni o ye seko ani dɔnko ye ka se ka o kɔni jira maaw la ni o kɔni ye salon de l'entrepreneuriat et de l'insertion socio-professionnelle ye fɛn min ye ni maa minnu ni Alahu Taala kɔni ye u kundama dɔgɔya ka tɛmɛ maa tɔw ta kan n'an ko ma ko petit taille fɛn min ye u kɔni kɛlen don ka u ka san 2026 ale ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba in k'a boloda ka bɛn ni octobre kalo kɔni ye. Hukumu kɔnɔna na u taara minisiri kɔni kunbɛn ɲɔgɔnya u ka se ka jɛ ni ka hakilina di ɲɔgɔn ma a baaraw ka se ka labɛn ka ɲa. O fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ farafina ale kɔni maa minnu kundama tɛ maa tɔw ta bɔ olu ka jɛrɛba ta ko sabanan o fana baaraw kɔni bolodalen don ni an ko ma ko forum africain des personnes de petite taille fɛn min ye u kumana o baara ɲɛbilaw bɛɛ lajɛlen kɔni kan waasa u ni minisiri u ka jɛ ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni sigi sen kan ɲɔgɔn fɛ. Minisiri kɔni ye a sɔnni sigi fɛn min kan o de ye k'a jira k'a fɔ jamana maa ɲɛmaw u kɛn bɛ ka u hakili kɔni to ni maa kɔfɔtaw la. O de la a yira k'a fɔ k'u ka maa damadɔ kɔni bɛ yen minnu kɔni taara baara la INPS la fo ka taa se dɔw fana musaka dir'u mɔ waasa u ka se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye u kana siri maa wɛrɛw kɔni na. Gouvernement kɔni y'a jira k'a fɔ ko don n'a nataw la ko dɔ b'a la ka fara wulikajɔw kɔni kan waasa ni maa kɔfɔtaw u ka se ka baara kɛ u yɛrɛ ye ni ka den kɛrɛfɛ ka o bɔ u ka ɲɛnɛmayaw la. Jɛkulu min ni ale ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ taamadenw kɔkɔrɔma dɔnni ma n'an ko ma ko OIM u ye wulikajɔ kɔni sabati ni ka jagokɛminɛ sigiyɔrɔ 29 bɔɲɔgɔnko ka o ta k'a di an ka jamanadenw ma minnu kɔni taara tunga na ni u segira ka na Tɔnbukutu ale kɔni marabolo kɔnɔna na cɛ 28 ani muso 1 olu de kɔni bɔra Chad, Algérie ani Libi jamana kɔnɔ ka segin ka na faso Maliba kɔni kɔnɔna na waasa u sigicogo ka ɲa ni k'u tɛgɛ don baaraw la u kana siri maa wɛrɛw kɔni na. Fɛn min ye nin wulikajɔ kɔni kɛra OIM fɛ ka se ka baaraminɛnw kɔni di u ma. A kɛra u ka baarabolo kɔni kɔnɔna na min kɔni bolo dalen don k'a ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ segin ka bɔ tunga na waasa olu ka se ka bolominɛ yɔrɔ kɔni sɔrɔ. A wulikajɔ kɔni a musaka bɔra nazarala keleyatɔ Union Européenne maaw kɔni kunna waasa maa minnu bɛ bɔ tunga na u sigicogo ka ɲa u n'u jatigilakaw olu bɛɛ lajɛlen ka se ka yiriwa sɔrɔ. An ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana ale kibaraw la an b'o daminɛ Gaza la. Nations Unies maaw olu kɔni ye lasɔmili kɛ k'a jira k'a fɔ min ye Gaza olu kɔni ka jamana ale kɔni woroduguyan fan fɛ ko kɛlɛ kɔni ɲɔɲɛnen don o kɛlen don sababuya ye ni ka maa caman kɔni bɔ u sigiyɔrɔw la. Fɛn min ye jamanadenw olu ka yɔrɔ lakananiw k'o kɔni b'a la ka dɔgɔya k'u mago bɛ balo ji ani furakɛli ani fɛn wɛrɛ caman na. An bɛ taa Sudan ale jamana kɔnɔna na ACR olu kɔni ye a jira k'a fɔ fɛn min ye ko jamanaden kan nabilalen ni o ye civiliw ye min ye gɛrɛntɛjugu ani binkani b'a la ka ta ka u sɛgɛrɛ k'o baaraw ka dabila. Bunadamadenya dɛmɛ min ni o bɛ ta ka Sudan kɔni sɛgɛrɛ fɛn min ye ko bin b'a la ka kɛ o dɛmɛ tataw bɛɛ lajɛlen kɔni kan. O de la min ye ACR u ye welewelemadaw kɔni kɛ waasa bunadamadenw olu ka hakɛw bɛ se ka tanga cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛlɛ bɛ yɔrɔ minnu na. An bɛ taa Somali ale jamana kɔnɔna na min ye PAM ni olu ka wulikajɔ kɔni ɲɛsin bɛ dunkafa ani sɛnɛ yiriwali ma u kɔni ye welewelemadaw kɔni kɛ k'a jira k'a fɔ min ye ko maa 6,000,000 n'a kunkanfɛn de kɔni bɛ baloko dɛsɛ bɛ maa minnu na Somali jamana kɔni kana na ko maa 1,000,000 n'a kunkanfɛn olu ye denmisɛnninakaw kɔni ye ko ni fɛɛrɛ kɔni ma tigɛ don n'a nataw la a bɛ dankari denmisɛnnin ninnu olu kɔni lamɔ cogo kɔni na ni ka fɛn min ye baloko dɛsɛ kɔni bila u fariw la fɛn min ye o de la ko ka ka dɛmɛ kɔni ta ka yɔrɔ kɔfɔlen kɔni sɛgɛrɛ. Ala mɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen wani man dɔn kunnafoniya minnu kun bɛ an bolo bunadamadenya ni yiriwa radio so ACD FM sanfɛ o de kun ye ninnu ye a lasiraw ma balimakɛ n'aw denkɛ Idirisa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salim Jwara ye a y'aw sɔgɔlen to an ka fiɲɛ sira la ni o ye 96 tomi fu fiɲɛ suru ye ni Alahu Taala sɔnna ma a bɛna kibaruya tɔw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a k'an bɛn waati wɛrɛw la.
aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na.